Jeli Baro. Naamu. Ko ni muso sin birinna, a jigi ye sin tiɲɛ. Bilahi n'i ye misɛn min ka silipu faralen ye, a kanu yɔrɔ de man ɲi. Kosɛbɛ kɛ. Duguli Mariam ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan, ni ka na ta bila maaw la Bamakɔ yan, foyi t'o kɛ ni duwawu ni barika tɛ. Kosɛbɛ. Duguli taara tilebin fɛ, ni ka taa Kaɲakan fɛ, an y'a ye i bolo kɔrɔ talen don, maa ma se k'a lajigin. Bilahi. Dagantigi Jeli Baro, tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye. Kosɛbɛ. Jeli Sare, sani so ka boli, n ko so tulo de bi da. N ba ye n sigi sani a ka sa, a ko Jeli Baro, n bɛ kelen f'i ye, n'i bɛ kuma, kuma dakantigi la. Walahi. N'i bɛ kuma, kuma barikaden na. O de la bi, e ni ne, an jɔra an bɛ kuma barikatigi la. Walahi. N ko wolo kun ye fɛn dama dama de ye. A fɔlɔ i b'o dɔn wa? A fɔlɔ ye mun ye? I ka dɔn, ne ka hɔrɔnmuso min dɔnna, a fɔ a ye k'a ka Ala barika da. Walahi. Walahi ne ka hɔrɔnmuso min yera, a to a ka Ala barika da. I m'a ye maaninfin, n'i bɛ tanu, i bɛ tanu i jogo ɲuman de kan. Kosɛbɛ. Jeli Baro, ko ɲaamɛ dɛsɛra doni min kɔrɔ, n'i y'a di badenni ma, a kɔ bɛ kari. Kosɛbɛ. I m'a ye don dɔ la, ne ye n kanto dagatigi ma, n k'a ma n ko je suis venu chercher du travail. Ne ko a ma, n ko j'espère qu'il y en aura. Je suis venu de mon lointain pays pour travailler chez vous. N y'a fɔ a ye n ko j'ai tout laissé. Ma femme, mes amis, le pays, tout là-bas. N y'o fɔ a ye don min, a ko ko walahi k'a bɛ don jigiya kɔrɔ. Kosɛbɛ. Jeli Sare, Naamu. n b'a dɔn nin y'an dalen nanzara jamana kan. Tubabuw ko fɛn dɔ ma ko pistolet, o de bi wele ta. On appelle ça pistolet. Ala y'o di hɔrɔnmuso min ma k'a ka yɛlɛ, a k'an jeliw nisɔndiya, a ka hɔrɔndenw fana nisɔndiya, a k'an jatigiw bɛrɛ bɛrɛ. Ni nin b'i la kaban, walahi i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ. Jeli Baro, i ye ne hakili jigin. Don min ne y'a mɛn arajo la ko Bamakɔ circulation bloquera, jaga jaga o don y'a sɔrɔ muso cɛɲumanba in, muso dawulamanba in, muso siramanba in, o y'a sɔrɔ ale de tun bɛ moto la. Ɔ fɛn minɛnen sisan, ale jiginna ka bɔ moto sanfɛ, o y'a sɔrɔ embouteillage ka ca, k'a b'i jɔ k'i kɔ sɛmɛ. A kɛra tiɲɛni ye Bamakɔ circulation na. Foyi m'o kɛ ni dugu wuli tɛ. Dugu wuli, i b'a la ka kobaw kɛ. Ne y'o de fɔ, a fɔra e de ma ko champion den. Dugu wuli, tɛgɛ kɔrɔta sa. Jeli Sare, Nuru Soma, Nuru Jugu Soma, Galatabali Soma, n'i y'a ta, falaka falaka, n'i y'a bila, falaka falaka. Ne ka hɔrɔnmuso min ma kɛ falaka falaka, a ti Ala barika da wa? E ma ye circulation de bɛ bloqué k'a daminɛ monument ka tɛmɛ autogare fɛ, ni k'a kun cɛ ni troisième point ye. Foyi t'o kɛ ni nin hɔrɔnmuso cɛɲinw tɛ. Alihamudulila, ni Ala y'a d'i ma, Ala barika da, n'a fana y'a jɛ i la. A fana ma kojugu kɛ koyi. Walahi. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛnen, e yɛrɛ b'i ka jeliw dɔn. N'an kɔni y'a ta, ni ne y'a bila, ale b'a ta. A ma se an ka taa yɔrɔ jan bilen. I yɛrɛ dun, o ni baasi t'i la. I y'a ye. Ayi, nin ye hɛrɛ ye o. Nin ye hɛrɛ ye. Tabarikala. N ko nin ye alijinɛ tamaseere de ye. Yɛlɛ de kana yɛlɛ dabila, maa o maa tɛ yɛlɛ maa jugu don. Awɔ. Nse Baro ni Sare. Tiɲɛna an nana, o diyara n ye kosɛbɛ. Awɔ. Komi ne yɛrɛ tun nana n ka chantier de lajɛ. N y'a ye n ma bɔ ni foyi ye, hali papier tɛ n bolo. Ka mɛnna n ye layidu ta ye. N ko n b'a kɛ, mais a kun ma sabati. A sabatila sisan. Donc an mɔgɔ fila la, kelen ka jɛn k'a tɔgɔ di yan, n bɛ du d'a ma. Sare. Jeli Baro, Sagolo miliyangolo, Sagolo dangalangolo ye, maa bɛ sa i tɔgɔ tɛ sa la, dugu wuli tɔgɔ tɛ sa la ye, ko maa bɛ sa i tɔgɔ tɛ sa la, ko tigi dugu wuli tɔgɔ tɛ sa la ye ala. Nin fɔlisen in, nin bɛ tali kɛ Bitɔn Kulubali ka fɔlisen kɔrɔbaw de la. Komi aw yɛrɛ b'a kalama, mɔgɔ fila tɔgɔ tɛ se ka don du terrain kan. Du kɔni jɔra k'a ban. Donc a bɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ di, n bɛ papier ko ɲɛnabɔ. Ayiwa, hɔrɔnmuso ɲɛni, walahi a diyara n ye. A diyara n ye fo ka taa fɔ a diyara n ye. Nin ko in kɔni, i n'a fɔ ne kɔrɔ ye Jeli Baro ye. Wa ale maa min don, an ye ɲɔgɔn faamu an ka baara kɔnɔ. Kosɛbɛ. A bɛ respect, n b'a respect. Ɔ, i komi ne mɛnna Bamakɔ. Ɔ, aw bɛ, i bɛ se ka du papier in, i bɛ se k'a sɛbɛn ne tɔgɔ la. Ɔ, Jeli Sare. Ayi, Duguli. Adama, fɔlɔ bamanan, kow bi jate minɛ cogoya min na, bi ja minɛ kɔrɔ kunda ka sɔrɔ ka taa dɔgɔ kunda. Jeliya kɔnɔ, ne dɔgɔkɛ don. Ɔ, ni fɛn bɛ di, a bɛ di kɔrɔ de ma. Ɔ, ni e m'a ye ni kɔrɔ sara, a bɛ fɔ ko dɔgɔnin de k'a tiɲɛ ta. Ɔ, Duguli ni kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn ye. N b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu. An bɛ ɲɔgɔn ye. Jeli Baro, Bamakɔ ye fɛn dɔ de, Bamakɔ man ɲi dɛ. A b'a la ka du d'a ma. Ne m'a fɔ n ko a tilennen tɛ dɛ. Nka i komi e yɛrɛ b'a dɔn relation ba de bɛ ne la. A mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ kan, a mana gɛlɛya cogo cogo, hali n'a ɲagaminen don, ni ne ye jatigi kumabaw wele, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayan Jayi, n'i ye ale wele, ale bɛ se ka nin ɲɔgɔnna 8 di ne ma. O bɛ kɛ. Ɔhɔ, a to du papiye in, a ka sɛbɛn Jeli Sarɛ tɔgɔ la. Ne ta ye ta ye o, nka n'a bɛ ne tɔgɔ la sa, o de lafiya ka bon. Sarɛ, n t'i sɔsɔ o. Komi kuma kɔnɔ sisan, e ko Njayi, Bayan Jayi, ɔ k'a bɛ se ka nin ɲɔgɔn ko 8 d'i ma. Ɔ an bɛ taa yen, o b'o 8 di. I b'o 8 bɛɛ kɛ Sarɛ ye. Ɔ ne bɛ nin kelen kɛ Baro ye. I ka o kuma ye tiɲɛ ye. Nka o tɛ ne arranger. O tɛ ne arranger fiyewu. E bɛ yan, e tɛ maa si dɔn Bamakɔ yan. Ne tɛ maa dɔn dɛ. Nka ne bɛ e dɔn. I bɛ ne dɔn. Nka o ni duko tɛ kelen ye o. E k'a to a ka Duguli. Ayiwa baasi tɛ. An ye ɲɔgɔn faamu. Sisan i b'a kɛ Jeli Sarɛ ye. Jeli Sarɛ. N'Ala sɔnna ma. Sini a ka tɛmɛ ka na papiye minɛ. Baasi foyi t'a la. Duguli. I b'a kɛ Baro ye. Ayi. Parce que Baro sɛbɛnni ka surun, Sarɛ sɛbɛnni ka jan. O fana bɛɛ bɛ défaut ta, défaut kɛ dutɛrɛn na. Duguli. A jɔ fɔlɔ. Ne yɛrɛ ma se ka foyi faamuya nin na. Ne yɛrɛ bolo ko ka mɔgɔ 2 bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye. Ni du dɔrɔn e ma dila nin ma, n'a dila nin ma, a dila nin ma, a ka tɔgɔ kelen di ne ma dɔrɔn. I bɛ papiye in sɛbɛn ne muso tɔgɔ la. E muso tɔgɔ la. Fosi t'a la. Hɔrɔnmuso ɲalen. O garantilen tɛ dɛ. Ni aw ka furu kɛra sanfɛ ye, o ye tigɛ bɔlen tɛrɛnko la, o ye ne fana Jeli Baro sen bɔlen a ko la. Jeli Baro, o tuma e tun bɛ fɛ an k'a ko kɛ cogo di? Ne bɛ fɛ an ka ne tɔgɔ de bila a la dɔrɔn. Bon, komi a fila yɛrɛ si tɛ ka bɛn. Ne yɛrɛ bolo ko ne ye kuma ko yɛrɛ dabɔ bɛnkan de kama. Komi a tɛ ka bɛn, a bɛ ne ka biro yɔrɔ dɛ. Ne kun nana n ka chantier de lajɛ baara kɛra cogo min na. Ne bɛ taa n'a bɛnna waati min na, a ka ne sɔrɔ n ka biro la, a ko bɛ ɲɛnabɔ. Yanni sisan ne kɔni ka layidu. An bɛnnen don sa. Hɔrɔnmuso ɲɛna. An bɛnnen don. An bɛnna. Baro de bɛna sɛbɛn a kan o. Baron dɔrɔn de bɛ sɛbɛn. Sisan. Baron ni ko ko Sarɛ. A kɛ Sarɛ ye walima i k'a kɛ ne muso tɔgɔ ye. Ayi, Baron sɛbɛn. Ayiwa ne kɔni bɛ taa. Baron sɛbɛn. I bɛ taa. Awɔ ne bɛ taa. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛna. Baron sɛbɛn. A kɛ Baron ye, Sarɛ, a k'a kɛ Baron ye bani. O de lafiya ka bon. Jeli Baro, sabali sa. Ni maa bɛ k'e la faamuya, i tɛ fɛ yɛrɛ i ni maa ka ɲɔgɔn faamu. Jeli Baro, i b'a la ka n ka ko caman de tiɲɛ. I y'a mɛn dɛ. Ni ne yɛrɛ ma bɔ e kɔ, ne tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilen. An ka ko joli joli mana wuli, i b'a essayer k'i sen da o kan. Nin bɛ mun de ɲɛ e ye? Sarɛ, i t'i dɔn ka kelen f'i ye wa? Diɲɛ fɛn o fɛn mana di e ni ne ma, e de b'a fɔ k'a ka di e ma, ko e de bɛ dugu in dɔn. O tuma n'i bɛ dugu dɔn, ni fɛn o fɛn mana di e ma, ko f'o ka di e ma. Cɛ, i fana k'i miiri sa. Jeli Baro, e fana ma fɛn kelen de faamu koyi. Ne ye dépense ba mun bɛɛ kɛ e la, e bɛ fɛ o ka kɛ fu ye wa? Ayi, nin ma diya n ye dɛ. Walahi nin ma diya n ye. Sarɛ, walahi ni ne m'e nɔfɛ yaala dabila, walahi ne bɛ kɛ fadenw sago ye. Walahi Jeli Baro, i mago b'o mun na, i bɛ k'o ye. Sarɛ. Ayi sa, ne b'a dɔn e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye sa. Nin ye hasiriya de nin ɲɛngoya de. Ayi, ni o don, taa yan fɛ, ne bɛ taa yan fɛ. Jumɛn? Ayi, e ka taa yan fɛ. Sarɛ, n m'o f'i ye, ne ti tugu i kɔ, o banna koyi. Nin y'o bannen de ye. Parce que e bɛɛ b'i yɛrɛ. E ye ɲɛngo de ye, nin ye ɲɛngoya de ye. Sa e ka taa. Walahi Ala k'a to. Kana n wele dɛ. Ala ka moto mobiliba k'i ta. I mana kule hɔrɔn min na, a k'a fɔ k'i ka jeliya k'a ma. Ayi, n'o y'i sago ye, n'o y'i sago ye, o tɛ kɛ. Walahi barika mun bɛ ne la, a t'e la fiyewu. Sarɛ, i b'o min fɔ, ayi, kana segin o kan dɛ, kana segin o kan. I y'a faamu. Ayi, ne tɛ kɛlɛko la sa. Walahi nka i b'i yɛrɛ ye. N tɛ foyi f'i ye. N bɛ t'i sɔrɔ i fɛ yen, n bɛ kabako bɛɛ da i kan. Malankolon bilalen, taga bɔ n da la. Walahi e tɛ maa ɲɛnama ye, ni Ala cɛ.